Namuglia Gazua Kaibara Lamun Kaibara Audio Nozro Minge Near a Sigishan Tanflana I'm Fakandiburi Kaibara Ba Kavani Sigishan Tansaway near Tanflana Daminato Najarale when in Gofe I'm not killing you over Kunje Gazua Kaibara Kubba Munungara Kaibara Kono Kaibara Kubba Munde Manakono Alap Mabo Olu Franyonga Kolu Nyefo Walaza Galimana Dama Anika Famu Dama Yafi Mukaibara Kelede Besara Kaibara Yodio Abe Fatura Kaibara Slamo Abe Fatura Namagobe Muna Wole Mondon Slame Muni Bara Boke Kaslamejo Olu Sale Manga Kwanzai Fuka Makafo Ukabara Kafo Wala Sanya Kadolabe Hanama Ubuanga Yerbo Sorry. Follow Ama Flana Gelea Minna Kaibara Kono Ere Biga Sigidanika Kablala Gelani Mimeka Ala Nofe Ni Odi Kaibara Pese Eba do Imafuye Geleala Bibli, ni chadra. No Daniel Fabi Kaibara Bamuleo Sikatula Fama Jugu Dazagola Mori Mafala Makutigala Frake Mogo Kono Kufa Fubaga Moswin Mino Musu Dazagolo Change Genu Molo de Dagadim Nimanuko Kaibara Nanya Doni Vanya actuality Yanamela Ami Sagi Krani Sahaboma Walasa Kolu Leje Olu de Ereperi Walasa Ngarafi Oh Gazua Kaibara Sigishan Danflana Nio Follow me Tagani Ala Fama Fakabo Shetane Toroma Kakala Damanala Toy Kakishin Nemani Alafe Akoka Kira Kundiki Kanue Muhammadui Sallallahu Alaihi Wasallam Namurai Ami Fulinga Shi Angala Vama Sayyid Sharif Usman Madani Haidara Ngame Bele Bama Turba Mia Ala Dona Yonawi Kasira Ala Yena Yonawi I wanted to umbla Jogosra Katman Yonoka Sayyid Sharif Usman Madani Haidara Sidri Wale Kafri Haidara Nichu Ale de Gara Sababuye Gazua Kaibarako Ayo Nyado Wallahi Sikatula Ale Haidara Wasa Ka Wasa Wasa Sugubela Sikatula Ale Haidara Lameba Wasa Ledo Katme Mato Lamebaka Haidara Yeba Wasa Katme Mato Yeboka Haidara Kanumba Wasa Katme Kanumba Jukutoka Haidara Demema Wasa Katme Demma Tombeka Haidara Daniaba Wasara Ni Daniaba Bay Haidara Wasara Wa Alay Chow Karabai Abena Kadoni Bena Kamartaba Wallahi Sikatula Sangare Angara Bogo Bachama Ambe Anga Doctora Frajonga Kadu Boroko no Katwako We Bunyade Nyala Yibunye Abi Bele Bekurumbu Kari Ngani Ala Fane Bele Mindoya Obi Blood Adogale Dila Nyala Faka Fitini Minga Fitini Ira Hanna ko Bele do Abode Black Hydra Doya Mabati Ma Doya Namani Timabune Mo Dame Mina Feko Doya Iboye Mama Laumani Wa Mo Bisiki Kamogo Libukono Mo Bi Labe Kamogo Libukono Mo Bi Labe Kamogo Moluchuni Ala Tifa Bada Sutrako Sorry Wala Hydra Bifu Wallahi Angra Bona Moray Gazua Kaibara Jafi Nga Gelara Ukara Gele Sikatula Karada Lamu Fakara
Islamu jigitike. Islamu jigitikera kelemina. Kase jigitige kevezela. Ku konogwa. Ku jigitige. Ku farfa. Ku dongo beba. O kera gazwa kaibaradi. Tuma min no kera. Nya fiye ngo Khalid ibn Walid. Ala kira ka tubide. O nana fo kira ye. Ko kira ka bo kele nyama ya la ale ka ke nyama ye. O kira ko Khalid ma. Ko atoni telefona sella. Mi ci fo islamo ye. Ngi kara nyama ye. Allah akbar sare. Ni fora kira Khalid fe. E ka famu na mi misali min dima. Ina fo 15h wati. Wallahi. Yani 13h wati. Mais 14h bi se kuma mi eri kelen kono. O islami mi vaga ka cha ma ke mo woro ye. Allahu akbar. Akele ka nyama ya nyini. Ko mi kele nyedo. Kira ko ngono. Islamu mana faranyo ngami bla nyekuyala. Yadi islamu ka faranyo nga steli français la. Uye islami mi vaga. O ka cha ma ke mo woro ye. Sorry. Steli français bane. Nya fi ngo blale mangachi. Ko Khalid ibn Walid kara nyama ye. Ko kira re nyama do. Ay klasama min gesa. O kara fanya boda boy. Islamu kulo. Wallahi karare. Sel fana selle ko. Erkele. Kata se fla hagema. Ngo islamu e karanga folo mine. Ka flana mine. Ka sabana mine. Ka nani na mine. Ka duru mine. Ka woro mine. Foka na lazara seli karanga wolo vla chabanjala. Ni Khalid ka fere. Aywa. Ya fiye mimi se mina ayo tola. Wallahi. Hasidi mago sara. Kara. Etse ka bedo. Etse ka beke. Etse ka befo. Ato doka doke. Ibi dodo dore bi dodo. Wallahi sigatola. Amenyo muya. Sare. Wa kira ya yere doya. Ayere kira ba. Kira bele bele ba. Ka ala toy ka Jibril toy. Ka Sayyidina Ali toy. Ka Khalid ke nyemay. Parce que Khalid bi kele nyedo. Wallahi. Kira be Qur'an do. Kira be ala do. Kira be nyumaya do. Nganga mo fa o fere kira tolo. Sorry. Wani kira kunyo do. Oguye libu di anga islamia. Sigatola re. Oguye minu gogo kira ma fa lai. Oguye kira kale ma fa lai. Wallahi. Kira tolo. Ti ma fa do. Wallahi. Chendo boy. Wallahi kira ti ma fa do. Ama nyishi sorala. Wallahi. Ni kalli kuma ga nyama kuma nga ma be fa ka. Sigatola re. O kuma ko tuma mi kalli kara nyama re. Ko kale gelera. Kafir kulo. Yahudi o fagara fe. Koroni klebi. Ngini ni numa. Ko Sayyidina Ali bi noni. Jolu la numa ni ngini na. Wallahi. Ko foka gwa. Allah akbar. Mami na gwana. Ku foka cibla ka masake bama. Aywa galera. No karanga wolo vla. Patromba. Ko ga cibla ma. Sigay. Alati wele kalalati. Fa ko ga nyami. Wallahi. O tara cibla le masa. No ye Marhabu ibn Mansiya. Allah akbar. O de karanga kaibara karanga nyama ba. Aywa sangare. Ya fi beni ka danjogote. Sigatola odo. Ni Marhabu yi. Ale ka daraka. Abe nyame kuturu kele dun. A yɔrɔ bɛɛ. Ala a kunkolo n'a se. A bɛ tila k'u ka buru su a la. Allah akbar. K'a bɛɛ dun k'a ban. Ka ji 20 litiri kelen min ka wuli ka tɛmɛ. Allah akbar. Sangare. Anw ye fɛn bila ye. Na. A ko Marhabu mun ye kafiri belebeleba ye. A ko jinɛ kafiri min tɔgɔ shetana. Ko ala kun gɛmɛ ka shetana de da k'a mɔgɔlama k'o de kun ye Marhabu. Allah akbar. O kɔrɔ ye mɔgɔ gansanw dɛ. Na. A ko kafiri o kafiri bɛ diɲɛ kɔnɔ n'i ye Marhabu fɔ i dɔnko bɛ tila i la sabu i bɛ siran a ɲɛ. Na. Ni kɛlɛden bɛɛ ma bɔ kɛlɛ la ɲɛmaaba bɛɛ ma bɔ fɔlɔ. A ko Marhabu yɛrɛ ti bɔ. O kɔrɔ ye ale ka bɔli ale ti bɔ ten. A ko komi an ɲɛ b'a la cogo min na joli bɔnna Yahudiyaw fagara kafiriw fagara. O kɛra min kɛ k'u y'u ɲɛsin Marhabu ibn Mansiya ma k'o wele.
envoyé quelqu'un d'aller lui dire. Oui, Mogochi Marahabouma. Fogata Foye. Il y a un homme ici qui est devenu intouchable. Dino de Lima Maliou. Ako Tcherobia. Mingembe Minebali. Allahu Akbar. Dibison Gucci Bali. Teka sega dache minga. Allahu Akbar. Komindo wa walmame aleo. Paramallah wajja wala yechemin bunya kanyada bunye. Que Marhaba vienne, sinon l'imam Ali a massacré plein d'hommes infidèles. Ako Marhaba ni man na sisa. Ningamale ni Sayyidina Ali toy. Aye kafiri ayanga Yahudiya chegele befaga. Allahu Akbar. Viens nous sauver contre l'imam Ali. Marhabu na nyama ikambo Sayyidina Ali bolo. Un groupe est parti annoncer cette nouvelle à Marhaba. Kiden dara jamakulu do wulla katani njifo. Ubitani vo Marhabu. Aywa. Ces groupes sont venus trouver que Marhaba dans sa famille. Ako o jamakulu inana Marhabu soro akademe yakono. Nam. Il buvait du vin. Abika globutuli kanja undale. Abiki mi. Aywa. C'est là à trouver qu'il y a oublié le verre de la mort. Ko ya soro anyinambe saya veriko. Abiki ka jadi globutuli. Glo. Glo e kabako fembaye. Ala ko haramu. Nga jomsoni tawadudu ko glo yanaka haramu ya. Ko ale nafa do ala. Me a haramu ya ni geleya. O ka juguna nafa yi. Glo bi fe volo mi nyamogo ye. O de abi mogo hakli dare. Allahu Akbar. Ki jaski. Itisra. Ni ya mini fe min gele ibuke. Aywa. Ni glomine ye glome sisan. Ko abina ambe faya. Na yo mini o ye na nana ya abe fagari ka ba ambe fa. Ini chadra. Glomina betede. Ni ya mi doro ti mirible. Abi hame buila. Wallahi. Bo nyama yare gele ya hame buila. Sigatolare. Glomina mugote nyobali kula. Ale mugote molubana. Mugote nason kula. Mugote tukula. Ale ya kole na le mi soro ko ke kaba. Plaisir yana. Wala ala ko na bi sunya sella ay glomin don wallahi sigatolare o ya soro glomin mi amaga haramu muna maga haramu comme ala ye korne jige kiraka ago shioni haram o ya ndeke ko jene haram o ya ndeke namara haramu o ya ndalai ko java haramu o ye mogo tabolo ko boliso ye haramu o ye kafiru tabolo do ni haramu chele ala yere nege do to mogo bolo ka saga ke wallahi haramu maba kan yeshi o ko kele kam zamani do tuy sigatolare sare mi zamani kana buloy sella gulo mi folo nu bi seli fo alman bi kofle onni ko ani jogo jul kese Allahu Akbar abi gwa ka gwa fo ko mo do go ako gwa me Sare. bunyo ngore bu ko fati tabo dogo nani no fe bela ala ma fo haram mislamo bitabo nyoye o bitu ka tozigu ke o nyogonye tabo nyoye de la mo de yella nyonga dro dotna ga sheji ta dro misalla o ke ga dokungolo soko amine ala solla ka korona ya jigoro ko bi glomi sobo kartigo haram mais mina nedo akoroya kartigo haram prodon marashi boy ni ga dema ko longa no mon fi mama njema man odi haramu ibar de kai nga marashi sa ni nga dema ka nyana janai obe aywa sare lido sa ni nga dema ka bo nga nyana je obe wallahi fo mogo ka fam amika karamo munu lame no lugo marashi je man o ka dalu te foyi ko seri kuma bi teme ki to marashi je la sigatolare aje ni joy sisan filmu na ni bi ka filmu filɛ télé la selima tɛ tɛmɛ wallahi o kɛra o ma télé haramu de ya baasi tɛ i bi butigi feere guwale la client bɛ ara la selima tɛ tɛmɛ ya wallahi mais o haramu ya non ni selima sera i b'i ka baara tigɛ ka seli mais o kɔrɔ tɛ ko fɛn ye haramu ye i ka seli nɔfɛ wallahi sigatolare foyi tɛ mara juge la hali damu joli ni ka denbaya k'a ɲɛnajɛ a bɛ téléphone kɔnɔ a bɛ k'a saga a sigi o foyi t'a la aywa
e damu jula siglebe damu jula o mongu sa de mimiga framu noni ka ke modo kono ko faga Sare. o mongu sa ni mimiga na fiki kungulu ba mimiga sigiyo ka furu che a mongu sa ni mimiga de ka kala a balamuso de ka kala che alaje haramu ya kune bala ma ko nindo ko glokara haramu ko ni zangana sa marhabu ibn mansiya ko jamakulu nana sura be globutuli kanjaw ni nyonje abi ka jerenu ya sura jina me saveri ko wallahi il ne se rappelle que les verdus mi yore kundala bile globutulu ko sa amo be mimmi woni no masake kafir bawe wallahi globutuli kanjaw bu ka jando lorsque le groupe est rentré dans sa famille il a soulevé sa tête en les regardant qu'est-ce qu'il y a qu'est-ce qu'il y a derrière vous le groupe lui répond et marhaba Aliou ibn Aba Talib a dispersé nos équipes. Ikado Sayyidina Ali yanga jamakulu chari. Ayam fara. Ayanga grupu chi. Anga balma chana fe sinya chana. Anga je chana anga gere chira Sayyidina Ali fe. Allah. Il a fait souffrir nos hommes. Ayanga chaw tonyo ku toro. Ay dasa wo chawka. Il a tué tous nos hommes du. Wa ayanga chekele befa. Jogele mo jogele mamulu. Ni era damula. Ko minati kula abesara Allah akbar nous sommes tous divisés en ce moment way ka do am farla ni watina yan jeter do tara la hara do buga noni julla do barana do buga boli personne n'a pu sortir avec lui après la mort de nos hommes durs akwanga chegele be faale ko fe chere weleli ke ko ni minna ma irala ko ni kafiri min fama basila ko kana ko chema bobli aywa sare ni nabo ka kuma buga min bo marahabu Marhaba ibn Mansiya leur dit Marhabu Mansiya de ko et mes hommes yanga chew cela est une parole bizarre ni mana kani batra kani kunda ya au dakuna ni mu mai tous les hommes durs qui sont dans ce globe nga chegele munu menga karanga kono ya n'ont pu rien faire contre l'imam Ali olu masaka foi ken ngamale ni la rabu ga cherila le Sayyidina Ali avant de venir me dire tout ceci yana kana ni mana ka be foni nga chegele ombe devait partir appeler Maratu ibn Marwan atata maratu ibn Marwan no faya o ga tatatu wala jona aywa le groupe lui dit naba jamagulu kwama l'imam Ali a mélangé la chair de Maratu et celle de son chameau par terre ko wallahi biga maratu ibn Marwan min foni Sayyidina Ali o sugo ni nyame sugo nyami nona akbar chema boka bogo anga choka boa ni wora ka chok boto shu boto tibiga cheba min foni no maratu ibn Marwana ko Sayyidina Ali o naga nyame sugo nyami nona nam l'imam Ali a aussi divisé Ankebutu ibn Zakwana en deux côtés wa ibika Ankebutu ibn Zakwana min wo ko ka boa no fe Sayyidina Ali mbamuru ke ka yela mano e chengile ka chette ka boga nyame ka afangele be nyame ka fangele jigle duma akbar marhaba ko tuguni où est donc Antaru ibn Samaki abu ko Antaru ibn Samaki be mini o chengile mai memi ato chama jona ka siga nyana bo jona le groupe lui dit naba jamagulu ko il a coupé Antaru ibn Samaki et un arbre ensemble ako baburi nyengile ka on yiri dot ke chengile Allah akbar abuga chegele mo chegele fo o be fara Sare. ne jigi tigay bi wallahi akaru global blabi obiko ako e chemi wazda Antaru ibn Samaki ko on yiri tigay Allah akbar le titulaire du livre a dit tabu wala ke ba ko yorola que Marhaba ibn Mansiya ne s'est pas levé sans demander le nom de leurs hommes puissants marhaba ma wuli ki jo abada fa ka chegele be ngali ke kelengeli
na ko karisa bɛ mini ayo fa karisa bɛ mini ayo nɔni karisa bɛ mini ayo fangle kata ay cɛgɛlɛn fɛn fɛn ɲininkali kɛ k'a daminɛ karanga fɔlɔ fɔ 7 ayo bɛɛ ɲininkali kɛ Allahu akbar Marhaba dit. marhaba ko yɔrɔ la Dans ce cas, o la sa ce jeune homme est foutu et malléable. nin kamalennin ta tiɲɛna a mago sara Allahu akbar n b'a fa ni dɛgɛ ye aywa ale m'a fɔ ten yan wallahi an t'a to a ka taa Il dit au groupe, a ko naba jamakulu ma un seul homme a pu faire cela à vous tous. cɛ kelen sera ka nin kɛ aw la cogo di a bɛɛ aw jamakuluba ye kamalennin kelen Mais je jure à nos fétiches Lata et Uza, n kɛlen n'an ka bɔtɔfɛnfɛnw na n'o ye lata ni uzawu ye ainsi que Sana ani sanamulu kɛbiru c'est-à-dire a y'a kale a ka bolibaw la i n'a fɔ an fɛ yan n'i ko n nkalina jabarɛ la n nkalina kɔndɔrɔ la ni saani cɛ ni kunkere cɛ ni boli sɔnna wale o fɔ yan ni kɔmɔ cɛ o y'a kale sɛbɛ yɛrɛ wallahi marabu a y'a kale lata la ka kale uzawu la ka kale sanamulu kɛbiri la ani boliba bɛɛ wallahi comme ce jeune homme dit qu'il s'appelle l'imam Aliou. ibn Aba Talib a ko komi kamalennin ko k'ale tɔgɔ ye ko Aba Talibi denkɛ Ali Moi aussi, je m'appelle Marhaba ibn Mansiya ne yɛrɛ fana ye marhaba ibn Mansiya ye koyi Allahu akbar kamalennin ko ale tɔgɔ ye Ali ko Aba Talibi den don ne yɛrɛ ye marhaba ibn Mansiya ye Il va me connaître. wallahi a bɛna n dɔn Allahu akbar Je jure. ngalena C'est moi qui suis le chef de tous les infidèles de Kaïbara. ne de ye Kaibara kalanga 7 masakɛba ye Je suis l'homme que tous les Arabes et toutes les ethnies connaissent. ne ye cɛ ye arabu ni siyaw ni kabila fɛn o fɛn bi yan a bɛɛ bɛ ne kelen don Allahu akbar n'i ko marhabu ibn Mansiya tile bɔyɔrɔ n'a biyɔrɔ 2 tɛ tɔgɔma wɛrɛ tɛ na ni maa bɔlen ɲɔgɔn fɛ aywa Comme il a tué tous nos hommes durs. an n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na a y'an ka cɛkɛlɛ bɛɛ fa Moi, Marhaba Ibn Mansia, je vais sortir contre lui. ne marhabu ibn Mansiya ne bɛna bɔ a nɔfɛ aywa Allahu akbar Mais ayez l'esprit tranquille, nka a y'a hakili sigi a k'a à jasiri l'aise. a k'a bɛrɛbɛn a ka hakili kɛ kelen ye wallahi a kana jasira Je jure, ngalena moi, Marhaba va vous enlever la chose honte qui est sur vous. lebu ni malo ni kumasuli min b'aw kan ngalena bolo la n b'a bɔ a kan Allahu akbar n'a fɔra ko kamalennin kelen bɛna ta don aw bɛɛ la yan f'a bɛna n sɔrɔ n ka denbaya kɔnɔ gulɔmin na ka na n ka gulɔmin tiɲɛ lebu ni kumasuli ko da tɛ nin ye Allahu akbar k'a ye cɛkɛlɛ bɛɛ fa n yɛrɛ bɛ taa fa sisan a bɛna ye En ce moment, o kɛra min kɛ il a fait l'appel au gardien qui gardait la maison de ses matériels de guerre. o yɔrɔ bɛɛ a ye wele bila a ka kɛlɛminɛnw bɛ mara so min kɔnɔ o garidiɲɛw a ye wele bila olu ma a kɛ bɛ ka so belebeleba jɔ kɛlɛminɛnw t'o mɛn yen kɛlɛminɛ bɛ kɛlɛden bɛɛ bolo nka ale yɛrɛ taw bila a mɛ so dɔ kɔnɔ gawolikala ɲɛnamaw bamuru ɲɛnamaw kɔtɔrɛ ɲɛnamaw kalabiɲɛ ɲɛnamaw minnu n'u y'a fili a b'a la Allahu akbar o bɛɛ fara bɛ ɲɔgɔn kan a n'a ka kɛlɛkɛ gileki nɛgɛ gileki nɛgɛ kasike kunkolo la n'ale yɛrɛ marahaba yɛrɛ fɛ yen kɛlɛminɛ kɛmɛ ka bon kelen de fa tewu min y'a yɛrɛ ta ye Directement, ce gardien accourt en venant près de lui et dit, o yɔrɔ bɛɛ ko gardien nana marahabu yɔrɔ ka n'a fɔ marahabu ye ko ɲɛma a bɛ di mais voici mon propriétaire. ne yɛrɛ filɛ i ɲɛkɔrɔ nkuntigi mun bɛ sen na Marhaba lui dit, marahaba ko a ma ouvre-moi la porte. dayɛlɛ ɲɛ kɛ J'ai besoin de tous mes matériels de guerre. n mago bɛ n ka kɛlɛkɛminɛ bɛɛ la bi Allahu akbar e bɛna a ka kɛlɛkɛminɛ bɛɛ bɔ e ko kamalennin e yɛrɛ b'i ka minɛ bɛɛ bɔ kamalennin kama wallahi ni n ko ye kamalennin ye i tɛ bɔ a nɔfɛ i bolo jala ka taa minɛ dɔrɔn wallahi naam Lorsque le gardien a ouvert la porte, tuma min na ni gardien ye dayɛlɛ ne ye kɔlɔsilikɛlaw ye il est allé porter 2 chemises de fer. a taara a donna dɔrɔn a sina ka i kɛ nɛgɛ gileki 2 la fɔlɔ ka kelen don ka dɔ wɛrɛ don o kan Allahu akbar nɛgɛ gileki 2
a posé 2 chapeaux de fer dans sa tête. Europe ay nega fula flado. C'est-à-dire que fidini dodo, ka dodo mi ngabo. Et 2 boucliers dans sa main. Aye kotre flata abulu. No e keleke tata datugu bay. Na fa barama datugu lay. O ka kelep mela. Ayo flata. Wallahi. Le voyant comme quelqu'un qui est perdu dans un fleuve de fer. Wallahi ni mara habu ba fo mamin bina neke badiga kono. Na fa bina neke jikono. Wula dro nego noro la farabulu la. A fa be nege. Ala gelengala ay nege shora bela. C'est-à-dire mbamru tede. Imana famo feke ka woshi be fu de la. Che ibla au niveau de là. Allah Akbar. Naam. Après, il a mis son épée à son côté. Il est monté sur son cheval magnifique. Oh, ayalla ga soka. Oh, magnifique. Alega sobi karangare. Marhabu bi yele sominga. On ma nyama minga. Jamana be abi nyini di. Na nyin no na labe. Allah Akbar. Ado marhabu rek marhabu yella somu anga dongele ka be fa worobe. Allah. Na yella ko be karabi bi. Itulubli. Abi yella ko bi. Itulubli. Nyame bo chukula. Chere griya na punya. Marhabu ibn Mansia. Aywa. Après, il a fait face au lieu de guerre. Lorsqu'il partait, sa mère lui a appris en disant: Abba tegata okwamo. Abba. Nam. Marhaba, où vas-tu? Nde marhaba bitamini. Il dit: Ako. Ma mère, Yaneba. chasse Kali ibn Aba Talib a dépassé les bornes. Sedna Ali Aba Talib dingue datme. Allah. Ay kasat ma kono woroka. Je sors pour l'attaquer. Mita kama kakele. Nam. Non seulement je vais le tuer. Mina amita fakasisa. Après sa mort, je partirai démolir Médine à morceaux de cailloux. Wani Sedna Ali fa ne bandi sekde. Midrete kele bo fu madine kata madine chi. Ka be monongo kumi gabaguru. J'ai entendu qu'il a tué tous nos hommes durs. Ni kibaru soro kwa yanga chekele befa. Donc je vais démolir Médine pour les venger. Wallahi mita madine chi kanta sara. Allah Akbar. Sedna Ali fa li tanya de. Mbo fa mita madine chi ka mo befa. Allah Akbar. Monsieur Sisam. Aywa. Sa mère lui dit: Abba kwa ma. Oh mon fils, Yande. depuis que tu es né, Kabi wolola. tu ne m'as jamais désobéi. Ne madele ka fui fiye ki banuma. Ijoya de. Aywa. Lungono fulo. Ndo ni mo mi joya. Amishia. Wallahi. Ya gudo de gudo. Tio sigatola. Ya nyironi e karanga de. Karanga kay waraw. Gazwa karanga o. Jine kolo. Wajulu kene bo. Kubo. Ababi ande. Wallahi sigatola. Ba. Kana kulo ke bala. Bamso ko ma konde. Kabi wolola do mi fobi. Ne ma fika foi dabla. Ni ma dabla. Ma fika foi ke. Ni ma ke. Aywa, samare. Yoro ni dugadia de. Tio sigatola odo. Wani mogo bete. Foi tisila. Wallahi. Foi. Ijando la de. Ndella ka forona ka kesa dimo. Forona ko aka mogo ma ko ale de ala bay. Nte ala wara do ala. Ni nete. Allah Akbar. Samare. Sampi nani. Ko ay ala. Ala ma toro foi kala. Wallahi. Foi. Jani re ko ke ala la. Ala re bi se ka munyu koro ka do do kono. Tio. Nga ala ti munu daga de koro ka do kono. Abada. Forona ko ale ala. Aga mogo bo shula e ka bato. Ka ko be kai. Wallahi. Nga forona ba. Abba ka dumuni. Ni dumuni mona gardo fe. O bina dumuni sika ko. Ibba ka dumuni fle. Forona yere ba abba ka dumuni ta bolo la.
kana sozorona ya bakoro ka tasa daminɛ a ba ye ba bɛ dumuni kɛ ni ba tilala a bɛ minɛnw jɛ ka bɔlɔw jɛ ale min ko ale ye ala ye mɛ a bɛ nin k'a ba ye ala ka kira ba nabila ye Musa alayhi salam ala ye Musa ci ko min ci Firawuna ma Musa nka n'i sera fɛ yen kana pɛrɛ kunna kana jama kunna n m'a fɛ ni nɔgɔya ye n ka tiɲɛ fɔ a ye mun na ala ko Musa n'i sera Firawuna fɛ yen kana pɛrɛ kunna kana jama kunna parce que Musa de marala Firawuna fɛ nabila ye Musa fa ye Firawuna ye mara la parce que Musa de fitini bilala ji kan nin Firawuna kelen ɲɛsiranɲɛ kama o tuma Firawuna ye Musa fitini ta a ka gardiw a y'a da muso Asiyatu ma fɔ cogo ɲuman na n'o ye Ayisata ye o tuma Asiyatu ye den mara fɔ den kɔrɔbayara den kɛra kira ye ala y'a ci Firawuna ma maa min ye to d'i ma ka na d'i ma f'i k'i kɔrɔbaya fo k'i tɔgɔ da ni i bɛna o kɛlɛ ni ala ka diinɛ sira ye sariya ko i ka bonya Musa nana ka na ala ka ci fɔ Firawuna ye Firawuna ma sɔn Musa ye waati jan kɛ a ma se Firawuna la kɛlɛ la ala ka kira ye Musa Firawuna ye kafiri belebeleba ye kira Musa ma se Firawuna la Musa sɔrɔla ka na turu Sina kulu la ko ala ye nin kɛ mun na de ne ye kira de ye ne bɛ ka dɛsɛ kafiri la mun na ala ye fɛn saba fɔ o fɛn saba an karamɔgɔ n'o o saba b'i la foyi t'i la a fɔlɔ ala ko Musa ko Firawuna ye duganden de ye ko Firawuna janmɛ a ba la Firawuna janmɛ a ba la ko duganden don ko mɔgɔ o mɔgɔ y'i janto i bangebaa la ni ala t'i labila dafɛ ye hali n'i ye kafiri de ye i ka kafiriya min don jarama kɔrɔ lahara nka diinɛ yan n t'i malo n t'i lebu dafɛ ye ko Firawuna janmɛ a ba la n dɔgɔ i janto i bangebaaw la filanan ko Firawuna bɛ hinɛ a ka jama la ko Musa ɲɛmɔgɔ ni ala ye se d'i ma n'i y'u kɔfilɛ i ka jama la ka hinɛ u la ni ala t'i hinɛ b'a malo ɲɛmɔgɔw la maa si hali ni kafiri don n b'a dɔn jarama kɔnɔ lahara nka diɲɛ yan kɔni n t'a malo dafɛ ye Musa Firawuna bɛ hinɛ a ka jama la kuma laban i b'o dɔn ko Musa ko Firawuna ka jama bɛnnen don ko jamakulu o jamakulu bɛ na hali ni ala ko tɛ kira ko tɛ ni ala t'olu labila dafɛ ye jamakulu bɛnnen ni ala t'u labila dafɛ ye Musa o de la i tɛ se Firawuna la wa ka nin dɔ sen na i tɛ se wa n ye n tugu fana k'i ci n y'a dɔn fana i tɛ se k'a to tan daganden ja n'i ma kɛ daganden i ti malo ja n'i kɛra hinɛbaa ye i ti malo ja n'a kɛra ɲɔgɔnminɛbaa ye jamakulu ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn a ti malo ni saba bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kafiriba in na ala m'a malo Musa dɛsɛra tuma min Musa ye nin dɔn Musa y'i yɛrɛ sanuya ka na a tɛgɛ jan ka na Firawuna daga a ko ala n b'a ɲini i fɛ k'a k'i ka ala yɛrɛ gundo kama ala i ka Firawuna bila a ka dagadenya dɔ kɛ ala n b'a fɛ i ka Firawuna dusukun gɛlɛya a kana hinɛ ka mɔgɔw la bilen ala n bɛ fɛ i k'a ka jama fara walasa diɲɛ ka basigi nin ka bɔ yen i jɔ i ka Firawuna laban lajɛ mun kɛra Firawuna fɔlɔfɔlɔ ye min ye Firawuna ka jama sabali min b'u la ɲɔgɔn kɔrɔ u tilar'u la
groupe shitichi fo ala ka folo ka sabali bo ala ni ye minge ole ke o ka fiye boya kono o bi fuye ni dogal mai no franka o be to dimi ngata mo o ya ka groupe chitoy ka mo sa farona ka jama chala akara ko kuma tise ka fobli ka taka bla nyona mo de seruna flana mungera farona nana wuli mo ko fagala alle mo ko flay manganga ba fla be fa Allahu akbar na yi ni sumara ni na bi fa na yi ni ko teni bula bi fa na yi gigata misal ali kata sheji tayibe kana ni tara fo sheji ko ni na bi fa Allahu akbar ni mena fa na bi fa na yi sanna no war burnu ko bi fa ni tara to butiki te misal la fe sanda masro abi fa Allahu akbar kekara sa lamo lama bi fa leke ala ko Musa ko furane mo tono sisa aga de magulu farala afana mo tono wallahi wa aka mo tono ngama mino ke dege ana bagasi nyoma ibi to kasam ayo farane nana ni dumune retard la kuma suryana bago parce que awa wele ko farana nda to e Musa de atoko koloje o de Musa Allahu akbar wa ayde nabila Musa re to dara fe atoko madela na mo jimo dugo ke kola ka to mai wala makai wallahi ni de to da ma nyana mala ni dugo ke da kola ka kai no dugo minna am kai wallahi wa ni ada malangolo la no dugo minna o malangolo shido dole boko mo konde ko dumuni mena bi de ayo dumuni mena bi buile asna ka baddo ya baddo wara dro bako konde ko ini ka alaya ne de wolo ini ka alaya ne de wolo akbar rabba ay tage wolo abanyika ya isa Allahu akbar Abab Godron, ala ko Musa. La bonne, mene ci furna may nawtoga. Ayadara, ay mo tonyo. Ni daga wula ko ya babu. Pakam. Aywa. Furna e babu gobbi. Sina ne Musa karla nyona tura meruri jidila. Daga de mo tinya. Demison ya jona bangi bola. Daga de fudi. Ni ye fango family minga bo ni bangaba flati bolo ka farauka fu bi bolo wallahi wa bangaba rete fly ku ni kuma fiye ka fam no te bangaba ibai ifa dogonu ni fawe iba dogonu ni ibawe o jenyo vona ibangaba we o de mate de mama bi fabo obey fai sorry to ti ko te ko ni ti fa ka fili iti fa kare mo juwe ki jando la musoroba be ki bay soroba be ki fay o dugmo korobale nu o be ki koromso a be ki koroke o dugmo doni o be ki flamay fagle bagle o dugmo doni a be ki doni o dugmo doni a be ki dewi wallahi ki tifli iti mingi fala kanu ke sijela wallahi iti mingi korokela kanu ke propojila iti mingi idonela kanu ke wa chenila iti mingi dela kanu ke petinina wallahi kodulu nyon dro mo kala dro iti fi bilbili ni chenda aba jabdun ni babe ibi barlame wallahi ni barlame bu buyansro ni fabe bi farlame ni yalla me bu buyansro wallahi mini bana ka fota bai ay muru farone binata ni wallahi waiti mabashi ko minga bo ko ya bange ba mine fitini memiri digan fana kam ko Seydi Sherif Usman Madana Haidara ma Haidara ni afai nga ya Haidara na bay nu bi ma yi wallahi nu bi ñu fo yi nu sigi be barol yi ibado wallahi ni baba bolo chogobina wa don sega toko bange ba ko te kulenga ko
ni maa min y'i da bangebaa labato la i ta sɔrɔ foyi la kɛlɛyɔrɔ la k'an dɛmɛ cɛw la bangebaa ko don kalanyɔrɔ la k'an dɛmɛ bangebaa ko don i bɛ se ka kɛ kilasi premier ye mais i laban filɛ n'i mago t'i bangebaaw la laban ye 0 de ye i bɛ kɛ kilasi dernier ye mais n'i y'i hakili to i bangebaaw la o dernier in dɛ o bɛna dugawu ɲini o de bolo n y'a f'i ye n ko barika ye tiɲɛ dɛ kala tɛ tiɲɛ ye barika de ye tiɲɛ ye ni barika t'i la i ka foyi bɔ yen n y'a f'i ye n ko dɔnnibaaba dɔ tun bɛ yen barika b'a la a y'a ka karamɔgɔ barika ɲini k'a fa barika ɲini k'a ba barika ɲini mais jamanatigi dalen don a la o b'a fɛ jamanatigi ye mun kɛ o bɛ to ka bonyabaw bila ka taa d'a ma tuma bɛɛ ka fɛnbaw bila ka taa d'a ma tuma bɛɛ o bonya minnu bɛ taa o digira jamana morijugunin tɔw la olu de ko sisan ko faama bɛ ka nin ɲumanba bɛɛ kɛ cɛ ye ko cɛ yɛrɛ ma kalan yɛrɛ ko dɔnni t'a la a tɛ foyi dɔn masakɛ ko ale t'o kalama o ko la ko k'a wele dɔnni badige dɔ kan ka taa a malo o ye dɔnnibaa bɛɛ wele k'a wele a t'a dɔn fɛn min yɛrɛ bɛ yen mais u bɛ ka n'a malo de dɔnnibaa in nana barikatigi ka n'a sɔrɔ jama sigilen bɛ gwa kɔrɔ gwani dɔ bɛ ɲɛfɛ faama kan ka taa a sigi ani dɔnnibaa ye u nana dɔrɔn dɔnnibaa bɔra gwa kɔrɔ ka t'i jɔ kɛrɛfɛ ka kuma ala fɛ ne ye n ba barika ɲini n ye n fa barika ɲini n ye n karamɔgɔ barika ɲini n kana malo dɛ o yɔrɔ bɛɛ ala ye mun kɛ gwani sinna ka bin gwani bilen faama ye dɔnnibaa ɲininka a ko n'i y'a ye ne ma sɔn ka don gwa jukɔrɔ ala y'a yira n na de dɔnni na ko u ye gwa jɔ u bɛ fɛ gwa ka bin ka kan fa o la mɔra gwa kɔrɔ ka na ɲɔ kɛrɛfɛ yan n'o tɛ ne ɲɛ b'u ka fɛn bɛɛ la u bɛ ka fɛn o fɛn kɛ ala y'a bɛɛ yira n na faama ko i m'a ye ko dɔnnibaa don dɛ k'a ye nin bɛɛ ye gwa binna mɔgɔw kan mais a ma morikɛ in sɔrɔ barika de y'o kɛ n'u ye jan o jan labɛn i kama barikatigi o jaabi dɔ fɔ de ka ɲɛnamaya ka di marahabu bɔtɔ a ba ye sɛnɛma min kɛ a ko n den kabi wolola man sɔsɔ ɔ ka b'o yɔrɔ la i b'a dɔn ko dɔ bɛna kɛ ɔ marahabu ibn manisiya pour que an ka se nali ka se a la silamɛw ka se marahabu la marahabu dun ma deli k'a ba sɔsɔ baara bi yan dɛ nabila musa dɛsɛra faralo la k'a ma ba sɔsɔ o ma se fiyewu fo k'a ba sɔsɔ o ma an tɛ dugawu kɛ marahabu k'a ba sɔsɔ an ka taa walanda fɛ Donc, patiente-toi un peu et descends tes matériels de guerre. Marahabu ba ko ma ko n den i man sɔsɔ kabi wolo la ne bɛ min fɛ i ka kɛlɛkɛminɛnw jigi i k'i muɲu fɔ sini kana bɔ kɛlɛ la bi dɛ Attends-moi mon fils. i muɲu ye n den Je vais faire des recherches. J'ai fait des recherches. n ye kow ɲɛɲini e ye Car les choses sont dures. kow ka gɛlɛ kow tɛ dugu ye Hier, je suis parti voir un connaisseur. wa i k'a dɔn n taara waati tɛmɛnenw na n taara dɔnnibaa dɔw fɛ yen J'ai fait des recherches sur ta vie chez lui. n ye ko ɲɛɲiniw kɛ i ka ko la dɔnnibaa ninnu Il m'a dit que u ko ne ma ko c'est un jeune homme Aïdara qui va te tuer mon fils. ko kamalennin dɔ bɛ e faga min tɔgɔ ye Hayidara Oh mon fils. sisan i k'i jɔ dɔɔnin ta Marahabu ibn Mansiya arabu jamana bɛɛ n'i ko Marahabu bɛɛ b'a dɔn yahudiya bɛɛ b'a dɔn mais hali bi o yɔrɔba bɛ ka taa moriw ni domow fɛ yen u ka ko la ba ni foyi tɛ kelen ye ba ye hinɛ de ye i mana bonya cogo o cogo ale bɛ nɔgɔya ɲini n'i ye ka hɛrɛ ɲini n'i ye Marahabu taara a den ka ko ɲɛɲini ko ɲɛɲininaw ye min fɔ buruju gosi kɛ
والله ko kamalini do bina faga min mamudu ya haydara الله أكبر waraba fani أيوه Oh mon fils, yani de ne sors jamais pour battre ce jeune homme Aïdara. kana bo kata ni ngamalini va الله أكبر kana bo kata na fere kibita faga de Laisse-lui. atoy En ce moment, o kara minge le visage de Marhaba est changé. marhaba nyada falila الله أكبر Il s'est tourné en regardant sa mère et dit, aya yelama ka ba nyada laje ako oh ma mère, bo yani ba personne ne dit à un homme comme moi ako ma bison kan nyona kuma fone nyona cheya abini fone que c'est un homme Aïdara qui va m'exterminer. ka foko kamalini do bina ne faga min to ya haydara ma ko ko nyini ko ne ka ko labai ma bo fone Ma mère, tu es perdue. ne ba I hagli chena mulu nyagamina أيوه Je jure, ngalena aucun homme n'est venu dans cette terre dambe cheshima wolo je kono qui est puissant comme moi. min golo ga gele ko min marhaba الله أكبر Directement, Marhaba ibn Mansia a giflé sa mère et l'insulté. aywa nyana ke o yoro be ko marhaba yela ma ka tege da banye ka banye الله أكبر سبحان الله ago cheshima wolo je kono min golo ga gele na le marhaba الله أكبر marhaba ite min do cheshima wolo je kono o do fana mi ya bala bato ko mi wali da ko gele ara والله ngai fla ka tege dali mi ngi banye ka ki banani anga to la jekata sir Il dit à sa mère, akwa bama personne ne dit cela à un homme comme moi. ako ma shite min ga ni nyona kuma su fone nyona chei الله أكبر Alors que j'ai tué des hommes durs. mene chekelo faga ya Sa mère lui dit, bako oh mon fils, yani de comme tu m'as désobéi, comme ne janfa kana kuma soso o koro I bananga fatama والله si tu pars, ni tara il faut battre tout homme que tu verras sur le chemin, non sauf le jeune qui est appelé Haïdara. ni tara kele yoro ina comme yene buko kanen ne kan doya ikon mi gele ni tara kele yoro ina bekele foni kamale ni mi ngoko ale haydara الله أكبر Même s'il te veut, ni o kamale ni o kadiye ko kele ne fais pas de guerre contre lui. kano kele ko la be Ne lui considère même pas. kana jatire ka kun ngana kula shife الله أكبر Marhaba n'a plus voulu écouter sa mère. o marhaba rema kuma na mablu baga kuma kara kalo kalo kaya Il a poursuivi son chemin. rabbe ko isramne Sa mère est aussi partie étant gonflée contre son fils. ako bamzo fana yi kodo adimine jigitkele adela dimine ade ko kana to ga dimi ko Avec sa tête ouverte et ses cheveux mélangés. ngolo dalele Elle était très triste contre son fils. adimine mado ade ko watila Marhaba ibn Mansia est sorti de Kaybara avec ses griots qui lui flattaient. marhaba na kan nyamakalo bora kaybara dafe naka nyamakalo jelu lubi nyefolu ke ka amakutu والله Les infidèles griots criaient de lui en disant, ako kafiri nyamakalo numi klubu wala ubafo tu es quelqu'un qui est unique dans son genre. ede moye jembe nyona daikle الله أكبر C'est toi qui vas tuer l'imam Ali. ede moye mimna sayyidina ali fa ka bam amule kangira nafia Tu vas nous venger. ede bina antasra C'est toi qui vas enlever la honte sur nous. ede bina maloni lebuni kuma shuli ko ni jigitiga ko bo anga الله أكبر Marhaba se déclinait de ses côtés tellement que les flots du griot lui plaisaient. ako marhaba rabbi jingi janga fabe ijige katama ki disi janga ka ijige kereka
Nimakalaw ka tamni ka buka do akun fe. Arabi kungolo lodo. Ka beni otam ko yi. Ils l'ont encore dit. Oko tuguni. Ce qui est plus dur pour nous, Fe minga gele amma kusobe. c'est de faire attention à l'imam Ali. Ikolashi sidna ali na marhaba. C'est un chevalier très dur et puissant. Sotigi deno mingolo ga gele. Ani fasale do. Il a aussi des pouvoirs. Wa fagaba la kulo ga gele. Marhaba leur dit, Marhaba kuma. partez à vos chemins. Ayeta kas. À vos besoins. Ayeta kasra fe. Ayeta gale ini fe. Je vais tuer ce jeune homme pour vous satisfaire. Mbi kamale ni fa pour que kaw hakli sigi. Ka ajigi sigi. Il est parti jusqu'à ce qu'il est arrivé au lieu de guerre. Atara fa danse kele keneka. À son arrivée, Asele kele yorola. il s'amusait avec son flèche. De gawala kala. Gawale kala ay kloko la. Abi to ko flifli. Ko do urfanje ko panko. Umunu. Ka tia ko nunge. Tous les chevaliers guerriers qui l'ont vu comme ça Kele demo kele de ay no sotigi dewni. ont eu très peur de lui. Abesrana. Marhab ibn Mansia. Wati sirare. Ngam ven doni. Asra. Il leur dit, Akuma. d'entre vous veut sortir contre moi. E joni ma awla mi sega bonde ne no fe. Marhab nane patron ba. Y a-t-il quelqu'un qui veut se battre? Cheba awla mi sega bo kane kele. Je jure. Ngalema. Moi, Marhaba, je vais faire la vengeance. Mina ngalena ne marhabu bina tajuru sarake sisa. Je vais enlever la honte sur les infidèles. Mina malori libubo yaudi uka. En ce fait, Ogaramina. les compagnons du prophète ont été très étonnants de Marhaba. Kiraga sahaba fɛn fɛn dara marhaba ka bɛɛ kɔnɔgɔnna a bɛɛ jawula a bɛɛ siranna a bɛɛ kabakoyara parce que marhaba yɛrɛ kun ye kamangɔrɔ belebele de ye an karamɔgɔ n'i b'ale filɛ i b'i kun kɔrɔta k'a lajɛ a jɔli i kɛrɛfɛ belebele falenba jama a nana ka na cɛya kanu ninnu kɛ ka kala ninnu filifili a falen don disi fɛrɛlen don sahaba ye mun kɛ Ujawula, Strana, Ukaboka. Le prophète dit, qui d'entre vous connaît ce jeune homme? Directement, Idjasu ibn Manzari, qui était parti pour tuer le prophète, a dit, Idjasu ibn Manzari. Oye, Yahudia Kaivara, Yahudio Kachidi Folominchira. Ko kana Sidna Ali faga ko ka Alakira faga ni o ye baya kɛ ka tugu kira la o bɛ kira nɔfɛ ye kira ko ko jɔn bɛ nin cɛ jigin jangalen dɔ de o yɔrɔ bɛ Ijazu ibn Manzari o min tubira o girinna ka wuli o kumana kira fɛ an karamɔgɔ waati min dira o nɔgɔyara cɛ fɛn in dɔnni fɛn dɔ ye Ijazu ibn Manzari an ka fɛn an ta. Je le connais. Il s'appelle Marhaba ibn Manzia. Il est le chef de tous les infidèles. Je vais vous dire une chose, Mohamed. Chasse qu'il y a des années, nous et Marhaba sommes partis dans la ville de Chami pour faire le commerce. Les chameaux de Marhaba étaient très surchargés. Il y avait des effets qui étaient très lourds. À l'heure des repos, il déchargeait tous les effets de ces chameaux étant seuls. Si le repos est fini, il montait tous les effets étant seuls. Lorsqu'on a pris le chemin de Chami, 3000 chevaliers sont venus nous entourer.
jagokɛla minnu bɛ to ka kunbɛn siratigɛla minnu bɛ jagokɛlaw kunbɛn bandiw ka bi u ka k'u faga u ka nafolo minɛ ko o sotigiden maa 3,000 o de nana anw ko de Ils ont pris toutes nos fortunes. u y'an ka nafolo bɛɛ minɛ Quelques chameaux. a n'an ka ɲaamɛ dɔw Un chameau de Marhaba était aussi dedans. Marhaba ka so kelen kun b'a la De ce fait, o kɛra min kɛ Marhaba nous a dit de prendre soin de ses affaires. Marhabu ko ka nin ko in don ale bolo Qu'il partirait tout de suite et récupérer nos fortunes dans la mer des 3000 a ko shekels. ale kalenna bolow la a ye sira di yan n bɛ taa kamalenkɔrɔ cɛ 3,000 n'u ka so nɔfɛ n bɛ taa an ka fɛnw minɛ ka na Nous avons tous pris soin des affaires car nous étions tous perdus. anw kun sirannen don maa 3,000 kɛlɛden 3,000 ɲɛ Marhabu ye nin kuma in min fɔ an y'an se mun a la ka ko to Marhabu bolo Il est monté sur son cheval et s'est dirigé vers les a chevaliers. ko Marhabu yɛlɛla a ka so kan k'a ɲɛsin sotigiden maa 3,000 ma Après, il s'est retourné. sɔɔni dɔrɔn Marhabu segira Nous avons tous été étonnés de ses caractères, a ko Marhabu segira an bɛɛ kabakoyara a ka ko la car il a récupéré toutes nos fortunes dans la mer des 3000 wa ko shekels. Marhabu ye sotigiden maa 3,000 bɛɛ fa ka na n'an ka fɛn bɛɛ ye y'o Marhabu de a bɛ ka Marhabu de mankutu kɛ kira ye fɛn min dɛmɛna a ko ma nɔgɔ dɔɔnin n ye nin bɛɛ fɔ cɛ kelen mankutu la 2 m'o ɲɛkɔrɔ cɛ gɛrɛ ka di ye o gɛrɛli ma nɔgɔ dɛ nka nin bɛɛ kɔfɛ fɛn mana bɔ a la n'Ala sɔnna kasɛti labanw na a bɛ n'o mɛn n ye Gaziwa Kaibara ta ko 12nan ye komi a mɛnna an tɛ ka se ka kasɛti ban an yɛrɛ y'a kanu k'an bolo gɛlɛya k'an jija k'an débrouiller walasa k'a jagoya ban an filɛ ka dɔ tugutugu ɲɔgɔn na ye sigi dɔw kɛnɛ kan fo ka se 12nan la n'a diyara Ala ye ni Ala ye waatiw nɔgɔya a tɔ ye kasɛti kelen ye o laban ye k'a ɲini bɛɛ fɛ Gaziwa Kaibara kasɛti fɔlɔ fo ka se 12nan la fo ka na bila laban la n'a diyara Ala ye bɛɛ kan k'a ɲini k'a lamɛn a bɛ faamu d'i ma a bɛ kodɔn d'i ma a bɛ faamu min d'i ma a b'a yiri la bi ma dugujɛ bi ma k'o daminɛ wa a dɔ i k'a cu sumaya ko k'o tɛna ban i tile la a dɔ i k'a dɔ fana fanga tigi ye Ala de ye k'o bɛɛ bɛna laban Ala de tɛgɛ kɔnɔ Kaibara yahudiyaw maa 500,000 olu silamɛ maa 12,000 olu ka kɛ ɲɔgɔn na silamɛya sira kan kɛlɛ sira kan diinɛ jɔli sira kan i b'a dɔn ni Ala dɛmɛ tɛ kɛcogo foyi t'o la nka a k'a dɔn silamɛ ninnu ka kɛlɛ ma kɛ abada musoko nɔfɛ u ka kɛlɛ ma kɛ ganimɛ nafolo wariko nɔfɛ u ka kɛlɛ ma kɛ bazɛnko nɔfɛ kɛlɛ ma kɛ duko nɔfɛ a ma kɛ dutɛrɛnko la ninnu ka kɛlɛ bɛɛ de kɛra mun ko sɔrɔ laadiriya ka sabati tiɲɛni ka dabila dansago ka dabila mɔgɔ minnu bɛ ka bin mɔgɔw kan k'u faga k'u ɲɛnama minɛ k'u ka nafolo tiɲɛ o ka se ka dabila ninnu ka mankan bɛɛ kun y'o ye n'i ye olu ka kow lajɛ k'an yɛrɛ ka kɛlɛ kun lajɛ i ti diinɛ faamu fiyewu minnu ye diinɛ kɛ kunun o y'a kɛ ni laadiriya ye mais anw bɛ diinɛ min na bi anw y'a ye an ka kutubaw an ka wajuli arajo ni tele la an ka wajuli internet kan a bɛɛ kɛra mɔgɔ dɔgɔya ye ani mɔgɔ fɛgɛya ye k'a kɛ parti défend ye ani taabolo défend ani yɛrɛfɔ ni yɛrɛ mankutu ye fo ka diinɛ ko kuma bila ka danbe tilan na ka laadiriya tilan ni yɛrɛ ye tele lamɛn bi wajulikɛlaw k'u lajɛ a b'i kunkolo funu an bɛɛ bɛ Ala kelen bɛ nɔfɛ kira kelen ko kuranɛ kelen mais a ɲɛfɔbaw ka taa ɲɔgɔn dɔgɔya kabi yen i kan ka da la ko dɔ bɛ ka balo cogo ɲini wa ni maa min ye nin bɛɛ faamu i kan ka s'i yɛrɛ la k'i janto i yɛrɛ la k'i jogo dilan ka kɛ laadiri ye ka Ala bato Seydina Ali n'a ka cɛbaw Alakira n'a ka sahababaw Umaru ni Usmanu ani Abubakar Sirikiw ninnu bɛɛ de wulila ka jɛ ni joli ye ka jɛ ni saya ye ka silamɛya banba silamɛya bɔlen kɛlɛ la k'a tɔ kɛ ka seli misiri kɔnɔ k'i jogo dilan ka kɛ laadiri ye sigida la an dɛsɛra o de la anw n'an bɛ ko kɛ bi diinɛ tɔgɔ la a ka haramuya diinɛtigi ti min kɛ hinɛ banna laadiriya banna ɲɔgɔnminɛ banna balimaya tɛ yen furu tɛ yen sigiɲɔgɔnya tɛ yen nin ye mun ye
nimbela angwanye islamode ayala sala ayala le fala mistri be fabe wallahi ni jasere modro kanda mistri fe bilbili onda mistri controla mistri jogun yemi no de make ani fu be ka kan sikatulare mistri jora ala ka sodo wa ala ka lajini kan ka ko wallahi sikatulare me wale du golo namara lew parti politique mo cheni mo politique américain formation américain mo ashini ala ko pate kele akabo kungoloma nini ala ko dakure flami no garama shina ngazwa khaybarala oni ami duoge sigi wore ala ko irana no ya sigi labaye amuni ya gabare bla ka sabati ni kanaka ala ka ambe do ali dina ko ala ka here kanye ala kra buya kama serifu ni majmo ngama masabe be kama ay yara ka chestri kama sallallahu alaihi muhammad